يما موالي الهوى، يما موالية، يما موالي الهوى، يما موالية. بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها. بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها، عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. والكون كله بيحضر لعرس الحرية، يما موالي الهوى، يما موالية، يما موالي الهوى، يما موالية، يما موالي الهوى، يما موالية. بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وارضك ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ambe masara manifoka abarkada halemi sonaninka biduya irana abika ukaje mkamfleje mkamini amba fama faso jokene mimbe nyanama tilenyata jabarani su sanfɛ dɔgɔkun ka foli lase aw kelen na bɛɛ lajɛlen ma. Bamako yan hakaja ka se Mali yɛrɛ duguba wɛrɛw ma, ka se farafina bangun ka diɲɛ fanto bɛɛ lajɛlen teleɲɛta bɛ lajɛ aw minnu fɛ bukew bɛɛ lajɛlen kan Canal Plus ka taa se Mali Vision ma, ka taa se buke wɛrɛ tɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni an ka jaw bɛ cari u kan. An bɛ aw bɛɛ fo kanu na ka ɲɛsin teleɲɛta ma. I n'a fɔ an bɛ to ka fɔ ɲɛna cogo min na, maliden ye maa fila ye, min ni ale sigiyɔrɔ bɛnna jamana kɔnɔna ma, min ni ale fɛnɛ sigiyɔrɔ bɛnna jamana kɔkanna ma. Nin bɛɛ lajɛlen ye maliden ye, wa ninnu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ faso yɛrɛ jɔli la. O kama tuma ni tuma ka wulikajɔ kɛ an ni an ka tunkarankew an ka se ka baro kɛ, an ka nin jɛmukan belebele in kɛnɛ kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ, an n'u ka se ka baro kɛ, u yɛrɛ ka hakilinataw, u sigiyɔrɔ bɛ yɔrɔ minnu na, gɛlɛya minnu b'u kan, degun minnu b'u kan, fɛɛrɛ minnu bɛ se ka bolo dɔw la, fasoko yɛrɛ bɛ u bolo cogo jumɛn na, u fana ka to k'u da don la. Bi an ka wulikajɔ kɛra ka se an balimakɛ ani an ka président ma, n'o ye maliyɛnw ka ɲɛmɔgɔ don Guinée équatoriale, Ali Koita. Ali Koita ale ye maliden min sigiyɔrɔ bɛnnen don Guinée équatoriale ma. A bɛ wagati bɔ sisan malidenw y'u ka danaya ta k'a da Ali Koita kan k'a kɛ u ka ɲɛmɔgɔ ye Guinée équatoriale. Guinée équatoriale malidenw bɛ cogo jumɛn na ye? U bɛ duguba jumɛn ni duguba jumɛn na? U bɛ baara jumɛn ni baara jumɛn kɛ? Faso gɛlɛya ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma, a lahalayaw bɛ cogoya jumɛn na? Ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ ɲininkali ye min bɛna tɛnku bi Ali Koita la an n'ale ka baro kɔnɔna na, wa a bɛna faamuyaliw sɔrɔ a kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ, ka aw bɛɛ fo ni ka aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin wagati in na. Yani an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di Ali Koita ma, a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma. Ali Koita, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Somɔgɔw bɛ di? Alhamdulillah. Baasi t'i la? Alhamdulillah. Guinée équatoriale kaw bɛ cogo di? Alhamdulillah, Dieu merci. Alhamdulillah. Ayiwa ka i yɛrɛ fo, an b'a dɔn k'a fɔ e n'an bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la an ka jamana kɔnɔ nin wagati in na ka bɔ Guinée équatoriale ka na Bamako. Wulikajɔw fanga, kursu fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ, n'a ka nin temps di an ma ani ka se ka sigi ka baro kɛ malidenw ka lahalaya ka Guinée équatoriale, an bɛ o bonyamasegin kɛ ka i fo la k'i waleɲuman dɔn. Ayiwa Ali Koita, hali ni y'a sɔrɔ bamananw ko ko mɔgɔ lakale man i yɛrɛ da, Ali Koita ka se ka dakuruɲa fila fɔ i yɛrɛ kan. Ali Koita ye jɔn ye dɛ? I bɔra Mali dugu jumɛn na ka Guinée équatoriale lasɔrɔ wagati jumɛn? A bɛ san joli bɔ i sigilen don Guinée équatoriale? Salam alaikum wa rahmatullahi wa billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Je salue toute la communauté malienne, surtout en Guinée équatoriale d'abord. Je salue notre ambassadeur Fidel Diarra. Je salue notre consul honoraire, Mohamed Morba, notre président d'honneur también, Mohamed Morba, et je salue tous nos vice-présidents qui se retrouvent en Guinée équatoriale. Pour vous dire, je salue Radio Nienta aussi avec votre courage. Vraiment, je vous félicite quand même. Depuis que je suis là, vraiment, tu as montré quand même. Vous êtes avec nous. On est eu folie.
kaw ye tabarkala bon question fɔlɔ ye jumɛn ka fɔ n bɔra ne Ali Koyita de ne jɔyɔrɔmɛ ne bɛ bɔ Moti mara la précisément Douanza village natal d'Alla n taara Guinée équatoriale depuis 2004 depuis 2004 donc an bɛ se k'a fɔ a bɛ san 20 bɔ a bɛ san 20 bɔ i bɛ Guinée équatoriale précisément Bata tabarkala mais dans toutes dernières années là n taara ville wɛrɛw la fana Malabo avec les autres villes voilà habité alhamdulillah donc faamuyali sɔrɔla la sisan Ali Koyita yɛrɛ maa min ye jɔyɔrɔmɛ don maliden don min bɔra Douanza yɛrɛ mara la ka taa Guinée équatoriale san 2004 waati la alhamdulillah i sigiyɔrɔ bɛnnen don Guinée équatoriale duguba min bɛ yen nɔ ko Bata a sigiyɔrɔ bɛnnen don yen ma Ali Koyita ni maa ye ɲininka malidenw ka lahalaya la bi comment se porte la communauté malienne en Guinée équatoriale malidenw bɛ cogo jumɛn na bi Guinée équatoriale? Bon, en vrai dire, tout ce que Dieu a fait, on va dire c'est bon, alhamdulillah, mais en a chien faut bibina, gɛlɛya bɛ Guinée équatoriale. Gɛlɛya caman de bɛ gɛlɛya kelen tɛ. Gɛlɛya fɔlɔ ye mun ye an ka autorité mun bɛ yen nɔ, vraiment ani an ka mɔgɔ mun bɛ yan, gɛlɛya caman bɛ yen. Gɛlɛya caman bɛ yen. Ça c'est un. Gɛlɛya filanan mun bɛ yen mun ka jugu n'a ye bɛɛ, wari tɛ te sisan. Vraiment mɔgɔ caman bɛ baara la. Vraiment o ti wari ɲɛnama sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko crise économique vraiment a bɛ yen donc sisan difficulté caman de sɔrɔ taasira vraiment a jɔra mɔgɔ caman bɛ sɛgɛn na Ala k'an kisi Ala k'an kisi o kɔni o bɛ yen fan bɛɛ donc sisan o gɛlɛya in kɔnɔna la chaque fois fana jateminɛ fana bɛ yen dɔw bɛ papier t'u bolo dɔw bɛ papier b'u bolo dɔw bɛ fana u ka bitigiw datugulen don ka sɔrɔ problème fitiniw bɛ quoi vraiment problème kɔni ka ca voilà ni Ala sɔnna ma an bɛna se o ɲininkaliw ma walasa détail misɛnnin dɔw ka se ka di o la nka Ali Koyita ne ka ɲininkali bɛna se yɔrɔ min ma sisan maliden hakɛ dɔnnen don ni jamana kofɔlen kɔ wa n'o ye Guinée équatoriale ye? Bon, je ne sais pas si à peu près dans les 21 000 ou 22 000 à peu près quoi. Malien Moubé Guinée équatoriale parce que n'y a déjà terminé 600. Parce que n'y a déjà terminé en élection Mou qui est 600. Il y a plus que 6 000 personnes qui ont mobilisé. Moi seulement j'ai eu moins de 2500 candidats personnellement. Donc il y avait 5 candidats. Ça vient dire que Malien B ils sont motivés aussi quoi. Chaman pas 21 000 et quelques Maliens qui sont alhamdulillah. Ayo, ubi duguba jumɛnw na ni Guinée équatoriale ta k'a lajɛ an b'u ka duguba fila de kosɛbɛ Bata ani Malabo nka malidenw u sigilen don Bata ni Malabo dɔrɔn de walima u bɛ duguba wɛrɛw la? Non, bon, c'est que sur base fɔlɔ ye Bata Malien ka ca ka tɛmɛ duguto ninnu kan mais Malabo bibina jama fana ka ca Malabo. N'o bɔra la Mongomo o fana bɛ il y a plus que 15 provinces Malien bɛ o bɛɛ la. Duguba 15 bɔɲɔgɔnko de bɛ Guinée équatoriale. A bɛɛ Malien bɛ a bɛɛ province tɛ Malien tɛ mun na. Alhamdulillah o b'a yira k'a fɔ malidenw carinen bɛ a dugubaw bɛɛ lajɛlen la. Fan bɛɛ. Tabarikala. Fan bɛɛ. Malidenw u ka baara ye mun ye Guinée équatoriale Ali Koyita? Malien bon caman ye commerçant ye. Jagokɛlaw dɔw bɛ baara wɛrɛw fana kɛ dɔw bɛ mobili boli dinasan ninnu dɔw bɛ gardien kɛ dɔw taara yɔrɔ baaraw mana mun sɔrɔ u b'a kɛ dɔrɔn u ka bɔ o gɛlɛya in kɔnɔna la c'est tout. Nka jama fanba o kɔni ye jago de ye. O ye jago de fanba o ye commerçant de. Alhamdulillah. Ayiwa i tun bɔra sisan ka degun ɲɛfɔ malidenw ka degun ye mun ye Guinée équatoriale sigi la papier ko do wa mun do mun ye malidenw ka degun yɛrɛ i bɛ se ka damadɔ fɔ an ɲɛna o la télé ɲɛtaa filɛbɔ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la. Degun mun bɛ yen e b'a dɔn jamana bɛɛ n'a ka sariya de don. O ye tiɲɛ. An fana bɛ Mali la u b'u ka sariya de kɛ bon an fana nana u ka sariya de bɛ yen donc olu b'a dɔn u b'a kɛ mun na u ka intérêt de kama wa u ka jamana intérêt de kama wa mais quand même en temps arrangé degun mun bɛ yen degun mun fɔlɔ mun bɛ yen jateminɛ fan bɛɛ mɔgɔ caman bɛ moyen t'u bolo ka papier ta papier fana ka gɛlɛn ça c'est un n'o bɔra la ni ne y'a faamuya yen sigi sɛbɛn a musaka de ka ca a ka ca dɔɔni a sɔrɔ fana ma nɔgɔ bɛɛ tɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la o yɛrɛ la sinon ka sɔrɔ i kun souvent quoi a ma nɔgɔ o kelen bon filanan fana bɛ yen mɔgɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ vraiment bi bi in na baara yɛrɛ de t'u bolo
o de comment o ye proposition kɛ ne la yɛrɛ n'a sɔrɔ l'état bɛ se ka u dɛmɛ ka répatriement volontaire kɛ vraiment mɔgɔ caman bɛ u b'a fɛ ka segin so mɔgɔ caman bɛ fɛ ka segin ka na faso kɔnɔ segin faso kɔnɔ n taara o don n y'o fɔ ministre malien de l'extérieur la an ka ministre malien de l'extérieur n y'a fɔ a ye ko vraiment a bɛnna ma ni ala sɔnna ma o bɛna lajɛ parce que Côte d'Ivoire in kɛra cogo min na a kɛra bɛɛ ɲɛna u taara malien accueilli ka ɲɛ donc vraiment ni ala sɔnna ma fana ni fana u b'a lajɛ u bɛ se ka mun kɛ u bɛna jateminɛ Mali jamana ɲɛmaaw bɛ to k'o waleya ninnu bila sen kan maliden minnu bɛ bɔ Algérie minnu bɛ bɔ Niger minnu bɛ bɔ Libye hali minnu bɔra Côte d'Ivoire tout récemment ka se ka na n'u ye faso kɔnɔna na voilà n taara n ka ministre ye o ye degun dɔ ye degun dɔ ye n ye degun fa ye et notre président au conseil malien Habib Silla n taara k'ale fana ye o so ɲɛmɔgɔba n taara k'ale ye mais fɛn o fɛn mun bɛ ɲa fa ye an kumara ale fana k'a y'a noté ni ala sɔnna ma a se bɛ mun na a b'a kɛ ne bɛ Habib fana fo vraiment nana a ye ne accueilli vraiment en tant que malien ressortissant en Guinée équatoriale n taara a ka bureau la ko ne ma ali n'a sɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ mun bɛ tun ka na yan réception aw ti jɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'a fɔra a bɛ bɔ étranger la dɔrɔn a ka na direct yan de aw ka so ye kuma fana diyara n ye trop président Habib Silla vraiment je vois jɔyɔrɔ ka bon an fan fɛ trop donc o b'a jira k'a fɔ gɛlɛyaw caman bi malidenw ka Guinée équatoriale nka gɛlɛya yɛrɛ fanba bi bi in na o ye sɔrɔta sira de ye sɔrɔta sira bɛ yen bon a ko faama fan fɛ fana vraiment gɛlɛya caman bɛ papier ko avec faama ninnu u ka taabolo u maliyɛn fana minɛ cogo min na a dunan bɛɛ quoi an dɔrɔn tɛ quoi donc vraiment a ma nɔgɔn o degun in bɛ dunan bɛɛ kan bɛɛ kan o ti maliyɛnw dɔrɔn ye maliyɛn dɔrɔn tɛ dunan bɛɛ kan alhamdulillah ayiwa Mali papier ko yɛrɛ bɛ cogo di Guinée équatoriale a b'a sɔrɔ i n'a fɔ carte d'identité consulaire i n'a fɔ passeport sɔrɔli ou bien fiche individuelle avec papier ninnu sɔrɔli aw ti degunba sɔrɔ a la wa aw minnu ye maliden Guinée équatoriale bon ce qui est sûr an ti degunba sɔrɔ a la voilà mais ce qui est sûr fɔlɔ kɔni difficulté tun bɛ yen mais je pense que dans les dernières minutes a ko nɔgɔyara dɔɔnin a ko nɔgɔyara parce que n y'a ye dɔw bɛ déplacer ka na fo Bata ka mɔgɔw dɛmɛ dɔw bɛ taa souvent hali burusiw la donc je pense que a nɔgɔyara dɔɔnin mais en tout cas n bɛna ɲɛɲini tuguni n'a kɛra mun ye n bɛ se k'a fɔ aw ye sinon pour le moment je ne vois pas beaucoup de difficultés pour cela donc o b'a jira k'a fɔ aw ni Mali ka lasigiden so min bɛ yen n'o ye ambassade ye gɛlɛya t'aw ni ɲɔgɔn cɛ non gɛlɛya t'an ɲɔgɔn fɛ notre ambassadeur Fidel Diarra voilà il est Diarra vraiment chaque fois qu'on a besoin de lui la porte est ouverte et vraiment moi quand même ne tɛ se ka fɛn f'a ye voilà parce que i se bɛ mun na i b'a kɛ mais mɔgɔ caman t'a faamuya n'a fɔra ambassadeur bɛ olu bolo ambassadeur bɛ se ka fɛn ko ɲɛnabɔ jamana kɔnɔ mais ambassadeur bɛ se ka jamana ka sariya bato o ye mun o b'a kɛ ko jamana kan ambassadeur bɛ se ka soso donc mɔgɔ caman t'a faamuya o b'a miiri n'a problème kɛra dɔrɔn an ka président au conseil wele a ka taa problème ban ou bien ambassadeur président ba a tɛ se ka ban ambassadeur bɛ se ka ɲɛnabɔ a tɛ se o voilà peut-être i bɛ se ka négocier k'a fɔ dan de bɛ ambassadeur la dan b'a la an fana dan b'an na donc c'est comme ça quoi an se bɛ mun na an b'a kɛ an tɛ se de mun na fana an tɛ se k'a kɛ o k'a bila o kunna quoi sinon n'a fɔra ambassadeur fana ambassadeur tɛ se k'a ta fan bɛɛ o voilà o ye tiɲɛ voilà ayiwa Ali Koyita an y'a ye e bɔra ka kɛ maliyɛnw ka ɲɛmɔgɔ ye a bɛ kalo 2 kalo 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ sisan i dun ye maa ye min tun bɛ a dayirimɛ sɔrɔ alhamdulilayi nka k'i to bɛɛ lajɛlen na ka maliyɛnw ka ɲɛmɔgɔya ɲini ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye mun ye Ali Koyita bila o la bon en vrai dire précisément Bata wagati dɔw la o ye ne wele o ko élection o conseil bɛ yen ne ka n présenter n y'a fɔ vraiment ne tɛ se ne bɛ n ka baara de la bon bari boliboli fanga ka ne tɛ se k'o maîtriser o ko ne vraiment ne ka kursu ka ca o ko vraiment o jigi dara ne kan ne k'a bɛ cogo wala jama yɛrɛ de y'a kanu ka ko ne ka n présenter i ka kɛ maliyɛnw ka ɲɛmɔgɔ ye ne ka n présenter alhamdulilayi bon n'a sɔrɔ n b'a kɛ Mali drapeau de kama ne bɛna n présenter parce que n'i y'a fɔra i k'a présenter les un d'abord i tɛ sara sɔrɔ a la i tɛ dɔrɔmɛ sɔrɔ a la les deux n'a fɔra passeport diplomatique ou bien fɛn wɛrɛ i tɛ fɛn sɔrɔ a la les trois
ere bi ka nafolo ta ka dola ibe nafolo boka ka nafolo ta iba dola les 4 on n'a aucun budget état ti dormait dans pour le moment de contraire yere an yera maka bureau mun be yeno saka ani an yera maka wari bo nga poche nga bureau sa mais na fora kana do ka ke o nyamo niti jamana fe it se ka ke o on ya en dollar la dron vraiment jamana kanu de do malen ka kanu fana de faso kanu de do et voilà mais jamaya la yini min ke fa ina na faso imiri faso la voilà faso re kanu mi bi diso ni dona kan ko na sora ko ni malen ka deme fanfe malen dona yoro na ne ma desini ta ko fe alhamdulillah yalla sonnama o rek man dona conseil nyama wayala tabarakallah yalla sonnama inshallah alisan ne sebe munna fana ne bodeke o kabla o kunna ne sete munna takede ibla anyemo la kana sisama na folo chama dona la de non vraiment 600 akata 600 ne mun dola ne ne se ka calculer yere ni wakati kunguru ni wallahi ne se ka calculer ni ay be fen calculer parce que ya comptabiliser oui tiens ne se ka calculer vraiment na folo mun dola ne kelente communauté be ne ba ke do ba ke malais mu be Guinée ko tra vraiment solidarité ko ni at se ka temeninga entre nous les Maliens na Maliens qui problème sur be wuli ka jo pop wuli ka seke solidarité ko ni entre les Maliens wala alhamdulillah on tout mino redi ni ngali kila sa président Ali Koita et Maliens ka nyamo Guinée équatoriale kata ye ala ye daninke amadama kenke maw danto ko betugum ne na fo bolodi ngonu betugum na doka jani doy doka suruni doy sorom malla bolike bela ci yoro ko nyin ngali kila maw ne malde Guinée équatoriale ni diku yemi soro walma bolokolo yemi soro walma bana yemi soro kata se ona toro ko nyona wore bela ci lema obi ke tugo jumena abi utila mo abi kude me soro tugo bon ne se ka bi hali bi ambe kuma yoro mina hali bi o kanana anga biro la hali bi ambe kuma yoro mina même pas une heure de temps chaque jour do ka dossier na a bankene aba fe ta malla moyen ta bolo na sor président se ka mon ke ne ba ke malien wero fana bi bolo franyo habita ne sigira ti hali kalo fila kalo sababu ay ka mun traité mo mun deme kana malla abi mero woro wolom la bo wallahi mo mi nga pangulu avion bié tara de Gileala abi mo tan yere bo at se ka jata yere it se ka est-ce kuma ni 600 ay munun deme do bere o accident ke yoro were la uti se kata munu accident ke u ta fe ka responsabilité an yu deme u ka droit soro u ka wari soro ku deme kata kana malla akashan yere wallahi malaboni bata bi an sigina depuis même pas 2 mois 3 ay mogo chama deme ka bo gele kan ne ne se ka compter ne se ka compter oni dépenser vicento tikeli oni furaw son tikeli oni tikeli ni hali o don dona gele ya ba de kera bata o ya contrôle be kalo saba mogo be ti uti barala mogo siti barala contrôle ko nala verma do be hali balo uti se ka soro parce que uti bo papier tout bolo ka do be kasula ay monke ay malo yere boro mun fara nyogon kan ka duma abi boro keme filani bi duro keme sababo BAC que notre consul Mohamed Morba il a donné 100 sacs avec 100 sacs de 100 bidons d'huile. Notre vice-président qui est là-bas Barou Kassambara il a donné 50 sacs. Moi en tant que président j'ai donné 50 sacs de riz. Do et wa kelen di wa la région de Moti wa Mourandi il y a certains aussi qui ont wari chama par la nyonka. Donc dans le groupe do bere o ya di ou ka to ere ma fo parce que amu to soro. Wari chama far la nyonka. Do jege chaman di do wardi ayo be fara ñoo ka partager malé ñoo ci akera ali ati une semaine bo alhamdulillah o bayira ka fo obulu dile no ñoma ñon demena vraiment alhamdulillah vraiment alhamdulillah uye tare amba fo alhamdulillah maldum o yere dama ka ñon soro tungana ka kla ka ñon demeni tugo ina tanto malo kata se balo na fenworo na ñono ma ka se ka akla onu ñonche Ali Koita o ye hakilina ɲuman ba ye an b'o bonya ma segin n'o foli kɛrɛnkɛrɛnnen ko lase maliden minnu ni u sigilen don Guinée équatoriale a ka ja
ni dugu ba fila in na n'o ye Bata ani Malabo ye o bɛ kɛ sababu ye an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ kɛnɛ kan sɔɔni an bɛ segin ka na maliden minnu sigilen don Guinée équatoriale u fɛla ye mun ye Mali yɛrɛ gɛlɛya la gɛlɛya min ni o daminɛna anw ka jamana kɔnɔ kabiri san 2012 u bɔra a kalama wa u bɔlen a kalama a bɛ u kɛcogo jumɛn na fɛɛrɛ jumɛn bɛ yen nɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye anw ka jamana bɛ nin degun min kɔnɔ a ka se ka bɔ o degun kɔnɔna na an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na aw ka jɛmukan in kɛnɛ kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى يمام وليا foli ani waliɲuman dɔw ko lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka filanan an seginna ka na o kɛnɛ kan a bɛ k'aw ka jɛmukan lajɛ jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔ kɛnɛ min bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛtaga Jabaraniso sanfɛ bi an ka wulikajɔ o kɛra sababu ye ka na malidenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu tunkarankew tɔgɔ la Guinée équatoriale jamana kan o ɲɛmaaba Ali Koyita an ye wulikajɔ kɛ ka na ale yɔrɔ an n'ale de bɛ baro sigi la bɛ ka masala ka boli min kan o de ye malidenw ka lahala yɛrɛ Guinée équatoriale jamana kan i n'a fɔ jɛmukan waati fɔlɔ a ye faamuyali caman sɔrɔ a la degun minnu bɛ malidenw ka Guinée équatoriale malidenw ka ɲɛmaa minnu bɛ Guinée équatoriale u bɛ wulikajɔ minnu kɛ ka ɲɛsin u ma u yɛrɛ ni jamana marabaa minnu bɛ yen nɔ olu cɛmancɛw bɛ cogo jumɛn na ɲininkali kunfɔlɔ nana boli o kan waati filanan min bolodalen filɛ nin o de ye ɲininkali nana da yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ anw ka jamana yɛrɛ a bɛ degun kɔnɔ nin wagati in na o degun in kabiri san 2012 degun in kɛra sababu ye ka tɔɔrɔya caman lase anw ka jamana ma Ali Koyita e ye maliden ye hakaja e ye malidenw ka ɲɛmɔgɔ ye bi Guinée équatoriale degun minnu filɛ nin anw ka jamana kan min daminɛna kabiri san 2012 aw bɛ bɔ a kalama n'aw bɔra a kalama a b'aw kɛ cogo jumɛn na Guinée équatoriale walima aw ka sigi yɛrɛ kɔnɔna na. Salam alaikum. Alaikum salam rahmatullah. Bon, degun mun bɛ Mali la an yɛrɛ an y'a santi ka tɛmɛ hali aw cogo jumɛn? Puis an bɛ bɔ nord de la précisément Douanza donc degun mun bɛ yen nɔ hali a tulan kɛ tɛ donc an kɔni an bɛ se ka fɔ. I bɛ fɛ k'a fɔ ko tunkarankew bɛ aw bɛ caman santi a la. An bɛ caman santi a la parce que tunkaranke an bɛ bɔ mun kama an bɛ bɔ de ka famille balo ka balo ci ka wariw ci famille ma mais n'a gɛlɛya bɛ d'abord première personne qui va sentir chez nous parce que an kɔni an ka souci an tunkarankew an ka souci bɛ famille dɔrɔn an tɛ o n'a danna an ma an bɛ segin o mais n'i y'a ye tunkaranke mun bɛ yen nɔ gɛlɛya mun bɛ Mali la an b'a dɔn ka tɛmɛ aw kan Mali ko an b'a siw ka tɛmɛ aw kan an bɛ jamana in kanu fana ka tɛmɛ maliyɛn mun bɛ Mali kan aw k'a kɛ to ça c'est je vous garantis Mali ko hali minute kelen a tɛ taa k'an to yen a bɛ dan n'a ye a bɛ wuli n'a ye an bɛ wuli n'a ye donc gɛlɛya mun bɛ an b'a dɔn ka tɛmɛ aw kan an b'a fɛ ka ban fana ka tɛmɛ an kan aw kan n'a y'a sɔrɔ nafolo bɛ yen an bɛ se k'a kɛ ka ban o kɔni an b'a kɛ n'a y'a sɔrɔ an ka fanga an b'a kɛ an tɛ fɛn kɛ an ka intérêt personnel kama an tun wɛrɛ ko an t'o kɛ faso dɔrɔn donc vraiment gɛlɛya mun bɛ Ala ka nɔgɔya hali sisan Ala de y'a nana ye Ala bɛ se k'a ban a la fana. Ali Koyita an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ wa degun min filɛ nin ye anw ka jamana kan kabiri san 2012 a kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman lase anw ka jamana ma degun in an bɛ se ka bɔ a la wa Mali bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ. Bon, je pense que n'an dara an ka fama ma an bɛ se ka bɔ la parce que adamaden fana f'an ka da ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ ne bolo gɛlɛya mun bɛ yen
peut-être herbe gelain ko fe yalla sonama na e cheshiri amina bola inshallah yalla sonama ala sonama gelain munti ban atejien kono gele o gele abipa ala da yana na jara domina fana abipa fana ni ala sonama ni ala sonama inshallah amba jigiya ni ala sonama gele mi flani on ka jamana ka gele ni ala ka dikun wuli ka bɔ an ka jamana kan ka jamana in ka hɛrɛ caman shura kɔnɔ bɛnbaliya ni fɔnko ɲɔgɔn kɔ min filɛ nin ye an ka jamana kɔnɔ bɛnbaliya n'a fɔnko ɲɔgɔn kɔ ala ka an ɲɔni ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka na ni basigi ye an ka jamana hakaja farafinna yɛrɛ ni diɲɛ jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan Ali Koyita i ka nin jigisigi kuma in nin bɛ mɔgɔ dusu lami kosɛbɛ kosɛbɛ wa ni yɛrɛ ka di adamaden nin kun ye ka wakiliw kɛ ala ye ka tila ka jigiya ta ni ala ye ka fɔ anw ka jamana degun ye an bɛ bɔ a kɔnɔna na o kumakan sanuma ye an bɛ i fo la ka i waleɲuman dɔn ayiwa Ali Koyita Guinée équatoriale i y'a fɔ cogo min na maliyɛnw ka ca ye aw ka ca u ka dugubaw bɛɛ lajɛlen na malidenw sigilen bɛ a bɛ e hakili la ka fɔ don n'a nataw la Mali ani Guinée équatoriale teriya bɛna tɛmɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ aw yɛrɛ minnu sigilen bɛ yen wa jigi b'a kan ka fɔ Mali ni Guinée équatoriale relation ɲumanba bɛna tɛmɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ wa jigiya bɛ yɔrɔ wa. Bon, salam alaikum. Moi, je pense que Mali et Guinée équatoriale, la relation pas de pays. Hali sisan bibi na birom. Vraiment état Guinée, état Mali kadouye kosobe ne yɛrɛ ne b'o dɔn parce que ne ni faama de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn. Guinée équatoriale ka don faamaw yɛrɛ. Mali faama ninnu vraiment kadouye Mali faama taabolo fana kadouye mais relation fana tun bɛ ala ka kɔrɔ depuis temps de Alpha. Alpha taara Guinée équatoriale plus que 2 fois 3 fois. Relation ba de bɛ yen. ATT fana taara. ATT fana taara Guinée équatoriale. Taara plus que je pense si c'est pas une seule fois c'est 2 fois. IBK fana taara. C'est kelen tɛ. A taara siɲɛ kelen pour les sommets France Afrique je ne sais pas quoi jamanatigi yɛrɛ y'a invité tuguni voilà an yɛrɛ an sigira table kelen kɛ an ye dumuni kɛ table kelen kɛ en ce moment IBK yɛrɛ taara donc ça vient dire que relation kɔni bɛ yen mais an ka faama minnu nana sisan olu kan ka relation fana renouveler je pense que ça Allah ça va aller sinon hali an ka ministre job a bɔra Guinée équatoriale a ma mɛn a y'a ye mun maliyɛn mun bɔra k'a kunbɛn hali n'a sɔrɔ jamanatigi bɛ na a tɛ se ka tɛmɛ nin kan bɛɛ bɔra k'a jɔ kunbɛn fo Guinée yɛrɛ dabali banna Ablaye Diop ka taali la Ablaye Diop ka taali la Guinée faama fana y'a bonya kosɛbɛ o y'a bonya o y'a kunbɛn o ye fɛn bɛɛ k'a ye donc olu kɔni o b'a dɔn relation kɔni bɛ yen alhamdulillah donc relation kɔni bɛ alhamdulillah mais relation bi approcher de chaque fois quoi voilà an b'a jigiya ni ala sɔnna ma don n'a nataw la Mali ni Guinée équatoriale tɛgɛdi ɲɔgɔnmaw bɛna sabati u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ kosɛbɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ni jamana fila k'u tɛgɛdi ɲɔgɔn ma a jamana fila bɛɛ lajɛlen ka se ka tɛgɛdi ɲɔgɔn ma k'a tɔnɔ bɔ inchallah c'est ça même qu'on souhaite mais n'a yɛrɛ an bɛ ka boli kɛ fo ambassade Guinée équatoriale ka na Mali la n'an sera k'o sɔrɔ ne bolo a bɛ fɛn gɛlɛya caman bɛ yen caman bɛ bɔ la hali sisan an ka mɔgɔw bɛ yen u bɛna voyager mais an bɛ avion de ka taa Cotonou ka une semaine kɛ Cotonou ou bien Ghana ou bien Côte d'Ivoire ou bien Sénégal ka taa visa ɲini yen nɔ ka tila ka avion wɛrɛ ta ka voyager mais n'an sera ka Guinée équatoriale ka ambassade sɔrɔ yan Bamako yan ko caman bɛ nɔgɔya gɛlɛya caman bɛ yen vraiment a bɛ fɛn caman b'o la a bɛ relation fana renforcer voilà an ka ambassadeur kɔni bɛ yen mais n'an sera ka ambassadeur kɛ mais ne yɛrɛ je suis en train de lutter sur ça personnellement hali n'a sɔrɔ ne ka rôle ba tɛ o ye ambassade ninnu ani président ninnu ka baara de mais en tant que président de communauté malien de ressortissants de Guinée équatoriale ne bɛ ka o pion fana pousser inchallah ni ala sɔnna ma fana a bɛ ɲɛnabɔ ni ala sɔnna ma voilà ayiwa an b'a jigiya ni ala sɔnna ma don n'a nataw la Mali ani Guinée équatoriale u bolo bɛna di ɲɔgɔn ma min ka kɛ sababu ye baara ɲɔgɔnyaw balimaya siraw ka tɛmɛ Mali jamana ani Guinée équatoriale jamana ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ président Ali Koyita ale yɛrɛ ka laɲini don cogo min na u ka lasigiden so o
ka se kana sigi anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye an ka maaw bɛ bɔli min kɛ anw ka jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛw kan ka taa Guinée équatoriale visa ɲinini mun kɛ o degun o bɛ wuli ka bɔ malidenw kan an b'a jigiya k'a fɔ ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la o kɔɲɔw bɛ na sabati anw ka jamana kɔnɔ baro kɔnɔna na i da nana don a la k'a fɔ i b'an fɛ Bamakɔ yan a bɛ waati bɔ i ka munumunu salo a kɛra ka se yɔrɔ damadɔ la ministre so min sigilen don anw ka jamana ani jamana wɛrɛw kɔɲɔw bɛ se ka kala ka bila ɲɔgɔn ma cogo min na n'o ye affaire étrangère ye ka taa se ministre so min sigilen don malidenw tunkarankew ka lahalaya kunna ka taa se tunkarankew yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Abibu Sila ye i wulila ka se nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ ninnu kun jumɛn tun b'a la laɲini jumɛn tun b'a la. Bon n taara an ka ministre fo son excellence monsieur Abdoulaye Diop. Vraiment, c'est un ministre qui est vraiment, nous les diaspora, on compte sur lui beaucoup. On compte sur lui beaucoup. Taraka Fo. Vraiment, pour le remercier tout ce qu'il a en train de faire pour le Mali. Ça, c'est un. Bon, pas de dos. Bon, pas Fanakanga Boyan. À la Réafo. Au Polien qu'on fait. Ntara en cas président du Haut Conseil malien de l'extérieur, son excellence Habib Silla. Vraiment, a un accueil. C'est la première fois que je vois Habib Silla. Mais vraiment, ça m'a impressionné quand même. La façon qu'il nous a accueillis, il nous a vraiment. Il nous a parlé toutes les difficultés que ça se trouve au niveau de l'étranger, au niveau du Mali. On a beaucoup échangé. Vraiment, il nous a garanti son nom fara Abignan nebolo atabolo kani parce que trouver un président qui a l'expérience comme ça c'est pas facile. On ne peut pas donner n'importe qui pour diriger 70 pays en étant ici qu'à sortir tu connais nous maîtriser et tu as un problème donc et tu malien un problème donc bon aller il avait flabé donc avait y a un problème donc avec quoi fait problème donc nebolo vraiment ça va et qu'il y a vers mun be an ka jamana nunu kan ka fama fetcher nunu ka fetcheru chaya an ga yoro la o difficulté pas de be bueno ni fetchere ni fetchere wa khali do sera yere Guinée équatoriale na gela ne ma fo o ka ni éliminer o ka ni éliminer o ka an ga nyamo o yere o ka laje président fla abse ka ben jamana kelenga vraiment atiben voilà maintenant forcément Guinée équatoriale ou bien jamana wéré président Haut Conseil B président CSDM B ambe bi barakelenka ambe malien fana diriger ambe bi malien den abi nya chogodi donc abi kelea on ne peut pas avoir deux présidents dans un pays c'est impossible ou ka la die dron ko ton kelenke mo bi malien représenter malien B c'est ka soro ko na la c'est mais quoi sinon obi ka conflit de nana entre les Maliens. Wakati do sera yere do bina fo ni CSDM ka suye sara antita ni Haut Conseil ka suye antita na sero ma ko ni ne bano atiana kelea bere fo ubi nyogo calmer ka sula CSDM Haut Conseil ne bolo tout le monde connaît idunte sarata femina sarata mun sen na fena obina fetcheru kele créer ambassadeur B consulat B Haut Conseil B ami mun no fait tuni anka jamana te na fara amina fetcheru créer surtout jamana nunu Afrique centrale outi fait nunu mankan fait ou ta fait quoi ambi mun ke ou ta fait gele kuma politique fait nunu ou ta fait quoi mais ambi ka gele c'est en yere ma fo ambi ta fama so la fa o ka sigi yere gele ka sigi yere gele ya o mani ni pour le Haut Conseil c'est une structure qui est connue depuis le 91. Nous tous, on a écouté le nom du Haut Conseil. Mais na fora ambi barake si san Haut Conseil là, ambi barake Mali to de là. Mais na fora amina association wara créer pour concurrencer avec le Haut Conseil. Ne bolo je ne vois pas l'importance quoi. Moi je ne parle pas de moi peut-être senior ne peut pas pour neti président foi nous va faire Haut Conseil boy ou ka boy ou ka système zigi nous va faire système zigi ou ka système boy ou ka comme zigi mais ka mogo bla nyoko nata aw be malla aw sigilendo anta do ambition enseigner non c'est pas normal ka kanga ke vraiment c'est dum be kanga faranyo kanga tomba kelen quoi kuma kan kelen fo quoi tu vois non maintenant partout on voit y a les Haut Conseil, y a les votes. Moi, il y a plus que 2500 qui ont voté pour moi, 3000. Toute la communauté a voté. Ninte.
mais n'a fɔra tuguni an bɛna tɔn wɛrɛ sigi tuguni an bɛ taa France fana c'est pareil États-Unis c'est pareil finalement an bɛ taa min là faut que u ka yɔrɔ in fana lajɛ c'est très important quoi jamana marabaw tulo b'i la u ɲɛ b'i la voilà an b'a jigiya k'a fɔ ni Ala sɔnna ma voilà malidenw ka farafarali k'a fɔ an bɛ tɔn dɔw sigi jamana wɛrɛw kɔ non c'est pas bon a b'a to hali malidenw sigilen bɛ jamana minnu kan u jatigiw u kan ka bonya ni karama min da u kan tuma dɔ la gɛlɛya bɛ don o kow la an b'a jigiya ni Ala sɔnna ma fanga yɛrɛ bɛ n'i jɔ a ye jɔyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min sigilen don anw ka tunkarankew ka lahalaya kunna n'o ye minisiri Musa Atayɛri an b'a jigiya k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ na u jɔ u jɔyɔrɔ la jamana ko malidenw bɛ yen nɔ malidenw ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kumakan kelen fɔ o b'a to hali u sigilen don jamana minnu kan olu jamana faamaw olu bɛ tanga daw kan u bɛ bonya daw kan ni Ala ka jɛ ye ayiwa président Ali Koyita comme ministre ko ninnu y'a fɔ n bɔra Habib fɛ n taara ministre malien de l'extérieur la ale fana ye ne accueilli ministre Musa Atayɛri voilà vraiment n taara fɛ en tant que président du conseil malien a été accueilli ko vraiment bismillah je suis votre président je suis prêt aussi pour vous accueillir bon vraiment ɲɛna gɛlɛya mun bɛ Guinée côté la n y'a bɛɛ f'a ye aw ka degun a ko ni Ala sɔnna ma k'u bɛna procédure kɛ n'u m'a dɛsɛ k'u bɛna solution ɲini parce que a kɛra bɛɛ ɲɛna mun kɛra Côte d'Ivoire a y'a ka jɔyɔrɔ fa bɛɛ y'a ye voilà donc mun kɛra Côte d'Ivoire chaque fois maintenant il est présent donc an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi an ye ministre sɔrɔ mun b'an lamɛn ça aussi c'est très important i taara a bisimila a bi tunkarankew lamɛn quoi problème mun kɛra Mali kɔfɛ il est prêt pour participer ne bolo n'an sera k'o ministre sɔrɔ an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi an bɛ Ala tanu wallahi Dieu merci Ala ka fanga d'a ma hali sisan voilà ayiwa président Ali Koyita o bɛ kɛ sababu ye yanni kolon ka se siɲɛ ma ka ɲininkali dɔ kɛ e la maliden caman bɛ tunga fɛ a dɔ bɛ dɔ la dɔw bɛ décourager ka na investissement kɛ anw ka jamana kɔnɔ walima dɔw bɛ timinangoya k'a fɔ n'i nana n'i ka nafolo ye k'a fɔ i bɛna na baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ Mali kɔnɔ nka an bɔra sisan ka a dɔw ye an ka jamana kɔnɔ min ye Seydou Keita Seydoubilen ye ndolacila don nka a nana ka na CFA miliyari 14 k'o kɛ ka usine dayɛlɛ jamana kɔnɔna na a kɛra nisɔndiyaba ye maliden caman yɔrɔ e yɛrɛ Ali Koyita i ka baarakɛyɔrɔ an bɛ se k'a fɔ an bɛ o de so kɔnɔna na bi ka se ka jɛmukan kɛ nin ye ka se ka na i bolonɔ bila i ka faso kɔnɔna na e b'a ye cogo jumɛn na hakilina jumɛn b'e la bon vraiment je peux dire alhamdulilayi vraiment ne bɛ se k'a fɔ ne tun bɛ fili la fɔlɔ yanni ne ka nali daminɛ Mali la parce que j'ai fait plus que 15 ans là-bas nana Mali a cayara kalo kelen kalo fila ne bɛ se ka kɛ 100 duuru yɛrɛ ne tɛ se Mali la mais depuis il y a 3 ans aussi ne ye nali daminɛ Mali la n y'a ye vraiment tout ce que tu fais n'i ma na i faso nafa foyi t'a la nafa foyi t'a la vraiment an nana an ka entreprise an y'a dayɛlɛ alhamdulilayi an bɛ ka dahirimɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni an bɛ ka baara kɛ fana an bɛ mun fɔ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn ye mun sɔrɔ tunga na n'i ma fɛn kɛ i faso la i k'a faamu i ma foyi kɛ fɔlɔ parce que e bɔra de ka fɛn ɲini mais n'i ye fɛn sɔrɔ n'a fɛn tora yen nɔ o kɔrɔ i ma sɔrɔ voilà i y'a sɔrɔ i bɛ nana i ka faso la voilà na i bɛ se k'a fɔ i ye fɛn sɔrɔ hali sisan les portes ouvertes haut conseil ka baara fana b'a la mɔgɔ mɔgɔ mun b'a fɛ ka investir en tant que tunkaranke o bɛ an ka procédure la o an bɛ se k'a tigi dɛmɛ ka investir fɛn o fɛn mun b'a fɛ ka gɛlɛya mun bɛ yen an bɛ se k'a dɛmɛ vraiment ne bolo o bɛ se ka na dɔɔni dɔɔni ni Ala sɔnna ma n'i nana fana i b'a faamuya mais n'i ma na i tɛ se k'a faamuya n'i bɛ taga ni ka segin kɛ jamana kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye ka se ka entreprise walima i ka société yɛrɛ bila en place i n'a fɔ e yɛrɛ y'a kɛ cogo min voilà hali sisan ne ka baarakɛlaw bɛ Guinée côté la an bɛ baara kɛ o mais a tɛ se ka bali n nana k'a fɛn to fana ka jamana kan alhamdulilayi mɔgɔ hakɛ joli bɛ baara k'i bolo Mali la i ka entreprise kɔnɔ mɔgɔ hakɛ joli bɛ baara kɛ
Bon, mɔgɔ hakɛ mun bɛ bon Mali la ne bolo mɔgɔ 10 ni kɔ quoi. Tabarikala. Voilà. Minnu bɛ dayirimɛ gulonnen bɛ ka mɔgɔ 10 ni kɔ pour le moment. Oui. Alhamdulillah. O b'a jira k'a fɔ dɔɔni don an b'a jigiya ni Ala sɔnna ma halisa Ala ka entreprise ka barika don a la ka baaraw yiriwa ka taa fɛ jama caman u ka se ka baara kɛ entreprise la ni Ala sɔnna ma. Ayiwa Ali Koyita e ye président ye Guinée équatoriale baro sigi tun nana kɛ i fɛ bi e bɛ se ka conseil jumɛn di i balimaw ma bari maliden caman minnu bɛ ka essayer k'u bɛ taa tunga na an dun b'a kalama k'a fɔ diɲɛ sosigi a gɛlɛyara bi diɲɛ jamana bɛɛ bi gɛlɛya b'a kɔnɔna na nka a baara ta a bɛɛ n'a ta maaw b'a ɲini ka taa tunga na su fara tile kan maaw bɛ sa Sahara kɔnɔ maaw bɛ sa kɔgɔji sanfɛ hali yɛrɛ filɛ ka e sigiyɔrɔ bɛnnen don Guinée équatoriale min ma gɛlɛyabaw bɛ yen bi-bi in na min ma ko k'e ka bilasiralikan di i balimaw ma minnu ni tunga na taga ŋaniya b'u kɔnɔ bi e bɛ se ka mun sɔrɔ ka f'u ɲɛna Ali Koyita. Bon gɛlɛya bɛ tɛ Guinée équatoriale dɔrɔn dɛ bi bina gɛlɛya bɛ fan bɛɛ de crise c'est crise du monde gɛlɛya bɛ Mali la a bɛ Guinée équatoriale a bɛ fan bɛɛ fɛ bon tunga fana bɛɛ n'a ka garisɛgɛ de don bɛɛ bɛ se ka taa yɔrɔ in la u b'a fɔ wari tɛ mais n'i taara i bɛ se ka kɛ garisɛgɛ sɔrɔ ne bolo hali sisan mais tunga kɔni a tɛna kɛ i n'a fɔ fɔlɔ c'est très difficile parce que bɛɛ ɲɛ yɛlɛla sisan diɲɛ yɛlɛmana donc je pense que voilà yɛlɛmana quoi donc ne bolo i bɛ se ka i ka balo sɔrɔ mais ce n'est pas facile comme avant quoi voilà c'est ça b'a yira k'a fɔ o bɛ kɛ bilasiralikan ye ka ɲɛsin maaw ma an dɔgɔninw an balimaw fɛn fɛn bɛ fɛ ka wuli k'a fɔ i bɛ taa tunga na k'a fɔ u k'a nɛmɛ-nɛmɛ nin wagati laban ninnu na ka sababu kɛ diɲɛ yɛrɛ bɛ cogo min na diɲɛ lahalaw bɛ cogo min na sisan o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ kan ka i miiri kosɛbɛ yanni ka tunga minɛ ta k'i bɛ tagama ka taa diɲɛ fan wɛrɛw fɛ bi ayiwa président Ali Koyita ni ma ko k'e k'i ka kɔrɔfɔ laban fɔ bi jɛmukan in kɛnɛ kan ani ka folikanw i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ yanni ani ka sigi wɛrɛ cɛ. Bon ne ye mun fɔ dɔrɔn ne ye maliyɛn bɛɛ fɔ. Tabarikala. ne b'a fɔ aw fana aw ni cɛsiri. Alhamdulillah. maliyɛn mun bɛ tunga la ne b'o fɔ précisément Guinée équatoriale. Vraiment an ka ɲɔgɔn minɛ. Gɛlɛya mun bɛ an ka faamaya ye maliyɛn de ye. An bɛ se ka sigi an bɛ se ka kuma an bɛ se ka solution sɔrɔ a la. ni Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ fana n'an bɛ Mali la fana an se bɛ mun na an bɛna kɛ ni Ala sɔnna ma je pense que n'an ye ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ mais n'an ma ɲɔgɔn minɛ an tɛ se ka fɛn kɛ parce que n'i y'a ye sisan maliyɛn bɛ kaso la Guinée équatoriale n taara ne ye caman ye dɔw bɛ ka fɔ ne ma ni ye CSDM nin kɛ o de kama ni ye datugu ni ye nin datugu ni ye CSDM ka mɔgɔ ye dɛ hali sisan i ma hakili sɔrɔ i bɛ kaso la kama ta ko san kelen o san kelen i b'a fɔ e ye CSDM de mɔgɔ ye est-ce que CSDM mɔgɔ bɔra Mali la ka na hali e lajɛ hali k'i fɔ est-ce que mɔgɔ bɔra ka na e lajɛ wa a ko mɔgɔ si ma na donc hali sisan conflit ninnu dabila il faut dire seulement je suis un Malien et je suis un Malien de Guinée équatoriale c'est tout n'a gɛlɛya b'i la an bɛ se ka gɛlɛya ɲini ka solution bɔ la donc hali sisan ne bɛ message mun c'u ma dɔrɔn u k'a bɛn fara in na an k'a to yen nafa foyi tɛ fara la foyi valeur yɛrɛ t'a la e ni Ala cɛ a fɔra jɛkulu bɛ yen ko conseil bɛ yen ale bɛ Maliyɛn mara n'an taara faamaso la n'a fana tɛti wɛrɛ fana nana a ko ne fana ni Maliyɛn mara an bɛɛ na faamaso la est-ce que faama ninnu yɛrɛ u bɛ se k'an bonya u tɛ bonya d'aw kan bilen u tɛ bonya voilà donc c'est très simple quoi e bɛ mun fɔ dɔrɔn an ka ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ u k'a jateminɛ wa ko in jateminɛ trop hali fɛn mun kɛra assise mun kɛra sisan Guinée équatoriale an y'o bila terme kɔnɔna la yɛrɛ voilà je pense que président fana a ye message sɔrɔ a k'a lajɛ a ka ko in jateminɛ vraiment u kana don fili la kosɛbɛ quoi ni Ala sɔnna a ma merci salam alaikum fo ka i waleɲuman dɔn Ali Koyita nin tun ye an ni Ali Koyita ka barosigi ye Ali Koyita maliden don Guinée équatoriale plus précisément Guinée équatoriale duguba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'o ma ko Bata ale sigiyɔrɔ bɛnnen don yen ma malidenw ka fara ɲɔgɔn kan k'olu tunkarankew tɔgɔ la Ala ye ale garisɛgɛ don a ɲɛmaaya la kalafili kɔfɛ mɔgɔ ba caman minnu ye u ka danaya ta ka d'a kan Guinée équatoriale a bɛ an fɛ Bamakɔ yan nɔ
waati in na an ye wulikajɔ kɛ émission faso jɔ kɛnɛ ka se ka na Ali Koyita fɛ yen nɔ an n'a ye baro kɛ an b'a jigiya k'a fɔ faamuyaliw caman sɔrɔla baro in na ka foli lase malidenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna jamana bɛɛ kan plus précisément Guinée équatoriale tolenɲɛta fɛnɛ kanunɛba don ni jamana kofɔlen kan u ka duguba fila bɛɛ lajɛlen Bata ani Malabo maliden fɛn fɛn sigilen bɛ yen nɔ an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ u ye ka dugawu ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ an ka Bamaliba yɛrɛ Bamaliba min ni a bɛ degun kɔnɔna na a ka se ka bɔ degun kɔnɔ ka dugawu kɛ tunkarankew yɛrɛ ye Ala ka tunga sigi nɔgɔya u yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo Guinée équatoriale faamaw ko Ala ko u ɲɛ malo aw ma kojugukɛla minnu b'a jamana ka Ala ka u donna kalo dibi la ka foli ni waleɲuman dɔ k'u lase u kelen-kelenna bɛɛ ma ka bilasiralikan min fɔ u ɲɛna o de ye ka fɔ u k'u hakili to faso la u k'u hakili to faso la u k'u hakili to faso la n'i taara tunga na n'i hakili tora faso la o ye ko ɲumanba ye ka se ka na tuma ni tuma ka na bɔ faso la walima I bolonɔ yɛrɛ ka se k'a bila faso la an b'o bilasiralikan kɛ ka taa tungaranke yɔrɔ yɔrɔ ka taa maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ foyi tɛ faso kanu bɔ Ala ka an bɛɛ lajɛlen kɛ faso kanu jɔnw ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ali Koyita ka I yɛrɛ fo e min sɔnna ka an bisimila ani ka se ka nin baro sigi kɛ ka I remercier kosɛbɛ kosɛbɛ baro a nafa bonyana kosɛbɛ an bɛ I fo ka dugawu kɛ Ala ka I ɲuman bɔ Mali kɔnɔ yan ka taga ni I ɲuman ye Guinée équatoriale I ka taa malidenw yɛrɛ fɛnɛ ɲumanya sɔrɔ yen nɔ cogo bɛɛ lajɛlen na merci beaucoup I Koyita ni bɛ dansigi kɛ bi jɛmukan na faso jɔ kɛnɛ na ka ɲini masa Rahamani fɛ basigi ni kolosuma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan faso jɛ kɛnɛ Ala ka o yira an na k'aw bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية